Anga kuma be mun kan an balimaw an ko n'i ye jateminɛni kɛ nin ko kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Mahmoud Dicko a b'a fɛ ka M5 récupérer ka da mun kan ani cogo di. Choguel Kokala Maïga, il doit faire attention. Il doit faire attention. A yi min fɔ ɲɛta télé kan o dongo plainte ko kuma na i b'o kuma ta ka lajɛ i b'a faamu comment Choguel prépare le terrain pour que Mahmoud Dicko ka segin ka na M5 kɔnɔ. A yi min fɔ plainte ko ninnu na Dicko taara plainte min kɛ ne kan Sarafo kan n'o ye M5 jeune dɔ ye ani Amara Bacili o fana ye M5 jeune dɔ ye ani CDR Lassana Simaga kan o kuma Choguel ye min fɔ ko Dicko y'o fɔ ale fana ye an ka Choguel lamɛn. Dɔ y'a fɔ ko Dicko ye janfan kɛ dɔ y'a fɔ ko Dicko ye janfan kɛ dɔ y'a fɔ ko Dicko ye janfan kɛ Dicko ma kuma Dicko ma kuma dɔ bɛ k'a nɛni mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn convoquer hali bi M5 jeunes do u y'u convoquer gendarmerie la ko Dicko de plainte posée u kan ne dun y'a mɛn kunu Dicko ye vidéo do d'i ma k'a fɔ ko an ka jɛmukan tɛmɛnen ko k'ale ma plainte kɛ a denw ma plainte kɛ a somɔgɔw si ma plainte kɛ k'ale ma plainte kɛ a denw ma plainte kɛ a somɔgɔw si ma plainte kɛ k'ale ma plainte kɛ a denw ma plainte kɛ a somɔgɔw si ma plainte kɛ k'ale ma plainte kɛ a denw ma plainte kɛ a somɔgɔw si ma plainte kɛ olu dun fanga ni pour que ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na u bɛ ka M5 mɔgɔw convoquer kelen kelen hali bi sɔgɔma in ma a b'a fɔ ma ko Sarafo a bɛ gendarmerie la hali sisan ka papier wala ko Dicko n'a denw de plainte k'a kan o ye mun ye ka M5 ni Dicko ka continuer k'u bila ɲɔgɔn na k'u kari ɲɔgɔn la ka M5 ni Dicko ka continuer k'u bila ɲɔgɔn na k'u kari ɲɔgɔn la ka M5 ni Dicko ka continuer k'u bila ɲɔgɔn na k'u kari ɲɔgɔn la fanga min ka baara n'o ye olu bɛ ka jamana jɔ donc o de kama mɔgɔ la an kana ɲinɛ fɛn dɔ kɔ kɔrɔlen ne t'a n tɛ se k'a fɔ ko ni Dicko kuma fara M5 kan ko i bɛ k'a tɛ bi mais a kun bɛ gɛlɛya ni M5 kuma fara kan ale kelen tɛ se an faralen ɲɔgɔn kan ka ko in ɲɛnabɔ sisan n'an farala an kana ɲɔgɔn nɛni an min y'a fɔ k'an bɛ to an ka sira kan an ka to sira kan ale ko k'a seginna ka misiri la an ka ɲɔgɔn dɔgɔya donc o de bɛ sen na bi M5 y'a ka sira ta Dicko ko ale taara ka misiri la sisan a bɔra ka kuma wɛrɛ fɔ an b'a jate on va regarder faire donc kuma minnu bɛ sen na donc fɛn wɛrɛ tɛ yen ni mɔgɔ nana fɛn o fɛn fɔ o kɔfɛ a bɛ propagande ni galon ni place ɲini aw. An balimaw a bɔra ka nin kuma mɛn Mahmoud Dicko Choguel ko mɔgɔw de bɛ k'a fɔ ko a ye janfan kɛ o kɔrɔ Choguel b'a fɛ ka ko ladilan comme si Dicko ma M5 janfan. Voilà comment le retour de l'imam Dicko se prépare quand M5 kɔnɔ. O yɔrɔ fana tɛ anw ka sira ye. On parle des faits, de l'actualité. Parce que imam bɔra M5 kɔnɔ a donna kɔnɔ o t'anw concerné parce que anw tɛ M5 tɔnden ye. Bi an ka hakilina ye kelen ye transition taabolo kan nka anw tɛ M5 membre ye k'an bɛ M5 kɔnɔna ko jalatigɛ n'i ye Choguel ka kuma lamɛn i b'a faamuya k'a fɔ maaw bɛ ka Dicko fɛrɛkan ma ni yɔrɔ min ye o ye k'a ye M5 janfan a kun t'a dɔn n'a ye M5 janfan ale yɛrɛ bɛna affaibli k'a dili tigɛ. Aujourd'hui, Choguel bɛ ka ɲini ka o kogo de mun ko mɔgɔw ko k'a ye M5 janfan ko dɔw bɛ ka a lagosi ko dɔw b'a la fana ko a ye plainte kɛ M5 mɔgɔ dɔw kan. An balimaw Choguel ko ale sera Mahmoud Dicko ma ka taa Mahmoud Dicko ɲininka ko Dicko ye a fɔ ale ɲɛna ayiwa ko ale ma plainte kɛ maa si kan ale den ma plainte kɛ maa si kan ale ka du kɔnɔ mɔgɔ si ma plainte kɛ maa si kan ko o mɔgɔ tɛ ale ka so min bɛ se ka t'o kɛ ko a tɛ yen
n balimaw a kɛra baara ye dɛ nin ɲɛta tele kelen sanfɛ Diko yɛrɛ da ye min fɔ ani Choguel bɔra ka min fɔ ko Diko y'o lakale ale ye an ka o fana lamɛn an balimaw kunnafoni di sɛbɛn walima kibaruya dɔw bɔ n'a ye k'a fɔ i ye plainte porté dɔw contre la ka taa min bɔgɔ jeninin kɛnɛ kan halisa maa dɔw bɛ jigi la olu nɔfɛ maaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ Imam Mahamudu Diko de ka plainte don walima Imam Mahamudu Diko sen bɛ u ka datuguli la kaso la e delila ka maa dɔ turu kaso la ni plainte porté Ala k'an da ni kɛra mɔgɔ ye Imam ne kɛra mɔgɔ ye ne de don a ka d'a ma kɛ ko ne taara don polisi la a ye k'ale wele a ye mun kɛ n na a ma kɛ abada a ma kɛ abada a ma kɛ abada Imam o kuma dun tugutulen don an ka jamana kɔnɔna na non n bɛ k'a f'i ɲɛna de ne tɛ se ka mɔgɔw bali k'u ta fo mais ne bɛ k'a f'i ye de ne kabini Ala k'an da ni kɛra mɔgɔ ye ka fɔ ko ne yɛrɛ taara jɔ polisi la walima nin kɛnɛ a y'a wele a k'a ɲininka mun n'a ye nin kɛnɛ a ma kɛ abada kabini kɛra maa ye a ma kɛ fɔlɔ kɔni a ma kɛ tɛ maa wele polisi la n t'a fɛ mɔgɔ ka wele ne yɛrɛ t'a ɲini Ala fɛ mɔgɔ ka wele n ma deli ka wele fana ko n taara ɲininka n dala kan na ko n y'a fɔ tan n y'a fɔ n welela ko minnu na o tɛ bi ko ye ne la ka taa ni sécurité d'État la o bɛ ka fɛn dɔw fɔ kabini Musa Tile ko de référendum ko la a don kama n ye kuma fɔ n ko ni maaw ma sara référendum la ka taa bulletin ta k'a don k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye a ka di ye i ka mara ni nin ye nin dun tɛ Ala ta ye a kira ta ten o tuma ni Ala bɛ ɲɔgɔn na dɛ n delila k'o kuma sugu fɔ nin wele o la taa ɲininka Ala kan na ko i bɛ nin fɔ ne tɛ bolo ye b'o kan tɛbi ko yɛrɛ tɛbi ko parce que ne yɛrɛ denmisɛnnin kɛra n'o sugu bɔra a la k'a fɔ ko ne yɛrɛ hakili b'a la ni mɔgɔ de fɔra ɲɔgɔn kɔ m'an taara ɲɔgɔn fɛ polisi la ou bien gendarmerie la a ma kɛ abada ne ka nɛmaya ma donc maa o maa datugura ko min na ne Ala de b'a dɔn ne t'a dɔn ni maa min y'o welela fana fo n'a sɔrɔ n nɔfɛ mɔgɔ don walima n denw don walima fɛn wɛrɛw don minnu bɛ lamini na bon n'a digir'u la walima parce que ne y'a mɛn a fɔra dɔw ko k'u bɛ ne fa u bɛ ne denw fa u bɛ ne musow fa u bɛ fɛn wɛrɛw fa ne ko ko an balimaw nin ye Mahamudu Diko yɛrɛ kumakan ye a bɔra ka fɔ ko ale yɛrɛ ma deli ka taa jɔ polisiso la walima gendarmerie la ko ka plainte kɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma fɔ k'a taara jɔ ye a ye papier de kɛ k'a di avocat ma ka signer a tɔgɔ la ka mandat di a denkɛ ma k'o ka taa kɛ a ye jeu de mots de kɛ o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ Mahamudu Diko ko a bɛ se ka kɛ ale den dɔ wala a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ de taara kɛ a yɛrɛ fɔ nin kuma in kɔnɔ nka Choguel ye min fɔ o ɲɛta TV kelen kan n'a bɔra k'o lamɛn sisan Choguel ko Mahamudu Diko y'a fɔ ale ye k'ale m'a kɛ ale den m'a kɛ ale ka famille mɔgɔ si ma plainte porté anw kan gendarmerie mɔgɔw polisi mɔgɔw tribunal mɔgɔw olu caman dabali bannen don ko tiɲɛna ko olu dalen tɛ olu tɛ da fɛn na tugun quoi anw tun bɛ fɛn caman fɔ a dɔw yɛrɛ tun t'a miiri ko nin bɛ se ka kɛ quoi ko alimami don k'ale tɛ n badenw ni semaine tɛmɛnen sarafo welela tuguni gendarmerie la o kɔfɛ samedi tɛmɛnen Lassana Simaga o welela gendarmerie la Diko ka nin plainte kelen a b'a la ko ale n'a ka famille mɔgɔ nɔ tɛ min na n'o bɔra yen Amara Bacili tɔgɔ bɛ yen o fana kan ka wele ne tɔgɔ b'a la
n'a sera tribunal la tagama an bɛɛ bɛ wele tribunal la an balimaw i ye nin kuma ye Diko ko Sarafo ale ni ne de welela biji la an ɲɛ de dara procuration ani plainte kan biji commandant Musa a y'a ɲininka nin bɛɛ kɔfɛ alima de bɛ ka nin kuma fɔ tan un imam Sarafo welela biji la a kɛra jatigɛ min ye a furumuso kan dɔɔnin tɛ o welelen kɔfɛ u tilala ka wele gendarmerie la tuguni semaine tɛmɛnen muso kun lajɔlen don kɔnɔ na a tiɲɛna garisigɛ tiɲɛna cɛ bɛ dusukasi la dɔgɔtɔrɔso la o don na a tilenna ka si fo su fɛ a bɛ ni muso ye dɔgɔtɔrɔso la garisigɛ tiɲɛna pendant ce temps nin kuma bɛ sen na Allah Shogel o de la n ko a ka farati kosɛbɛ Mahmoud Diko a bɛ ka na ni nin sira de ye pour que ka segin ka don M5 kɔnɔ Shogel ko o kuma ko Diko y'a fɔ ale ye ko ale tɛ ale den tɛ ale ka famille mɔgɔ tɛ ɔ Shogel yɛrɛ y'a jalatigɛ ko sɔrɔsiw de ka baara don ko sɔrɔsiw de bɛ ka plainte kɛ anw kan Diko tɔgɔ la ko pour que Diko ni M5 hali bi ko k'u ka bɛnbaliya ko ka juguya ko k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na Shogel min bɛ ka nin fɔ Shogel b'a dɔn ko tiɲɛ ye min ye malheureusement nin yɔrɔ a filila fo k'a dama tɛmɛ a filila kojugu comment sɔrɔsiw bɛ taa plainte kɛ anw kan Diko tɔgɔ la Diko ɲinɛ ma o bɛ se ka faamu cogo di Diko yɛrɛ da ko k'i b'a sɔrɔ k'ale den dɔ de don walima k'ale kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ ça veut dire qu'il est au courant a b'a dɔn min don il le sait. Comment un cabinet d'avocats peut prendre les risques ka dossier kɛ Diko tɔgɔ la ka t'o bila tribunal la k'a sɔrɔ Diko ma fɔ a ye comment un cabinet d'avocats peut faire ça c'est pas vrai o ka bɔ yen anw kumana k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye k'a fɔ an ɲɛ de dara papier kan biji la ye parce que an y'a exigé u k'a yira an na Diko den tɛ se ka plainte kɛnɛ kan a muso tɛ se ka plainte kɛnɛ kan a ka denbaya tɛ se ka plainte kɛnɛ kan ma deli k'u tɔgɔ fɔ n t'u dɔn ni fɛn fɔra i ma i yɛrɛ de bɛna i ka plainte don jɔn bɛ se k'o kɛ ale ɲinɛ ma qui pour que plainte ka reçoit fɔlɔ ko kɛra e min na wali fɛn fɔra e min ma e de b'a kɛ pour que plainte ka reçoit an balimaw anw ko o la k'a fɔ Shogel qu'il fasse attention Issa Kaundim ale ye Diko ka ɲini ka sutura cogo bɛɛ la nin sira kan condition bɛɛ la Jim ta bɛ ɲini ka kɛ fɛn min ye bɛɛ ɲɛ b'a la anw ko an ka analyse la n ko a kana kɛ maa si ɲɛna ko kɛlɛ de bɛ Diko ni Issa Kaundim cɛ n ko foyi t'u cɛ n ko jeu don a kuma a bonyanen bɛ maa caman hakili ma maa caman ye ne yɛrɛ wele ko fili b'o yɔrɔ la k'u bɛ kɛlɛ yɛrɛ de la bi n ko n y'a faamu aw bɛ ka min fɔ ne y'a bɛɛ faamu wa ne b'o bɛɛ kalama n fana bɛ ka nin fɔ sababu min na n b'o dɔn fɛn o fɛn mana kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ aw b'a ye u bɛɛ bɛna bɛn sira kelen de kan u bɛ tila ka segin ka na bɛn point kelen de kan Diko denmuso
a jeli a wolowolo den o de bɛ ji min kunna a wolowolo den furu ma sa o furu bɛ muso de fana b'a kun a ma denmuso bɔ a denya la fana a den do toujours a wolo den a jeli minnu bɛ kalo kan na a den tɛ a ka lamɔ den do u b'u yɛrɛ tromper anw tɛ a jeli de do o de bɛ ji min kunna a muso do o kuma maaw k'o kuma cogo dɔn u ka sigi ka filɛli kɛ ko in a mana munumunu cogo cogo a bɛ segin ka n'a nɔkɔrɔ la o y'anw ka jateminɛ ye an balimaw an bɛ bɔ nin sujet kɔnɔ ka yira k'a fɔ Imam Dicko ani transition mɔɔw u ka tɛmɛ n'a ye hali bi o y'u yɛrɛ dama ka duel ye anw sen tɛ don o duel la o y'u ka ko y'u bolo an y'u ladi ka segin k'u ladi u ma mɛn u tilala ka fara Dicko kan k'a fɔ k'u bɛ anw si la tunu an k'o tɛ baasi ye aw bɛ tila ka n'a faamu aujourd'hui ils sont en train de comprendre anw tun bɛ ka min fɔ transition faamaw ani sɔrɔsi ninnu maliyɛn kelen tɛ yen min bɛ u juguya la maliyɛn fɛn fɛn bɛ k'u kɛlɛ bi a 90% Dicko ko de don Dicko y'u bila min na a n'u bɛ tiɲɛni min na Dicko tɔgɔ la k'u b'a dɛmɛ parce que croyant que u ka allié don kɛlɛ fɛn fɛn ɲɛsin bɛ transition mɔgɔw ma bi a sababu filɛ nin aujourd'hui maa caman bɛ kaso la u somɔgɔw u jɛɲɔgɔnw u ni sɔnja ni dusukasi bɛ ɲɔgɔn na Dicko ko k'a t'a kalama k'a tɛ nin si kalama ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye a ye aw bila fɛn o fɛn na k'a kɛ a ye fɛn o fɛn kɛ a kama a bɛ n'a fɔ k'a t'a si kalama n t'a si kalama ma bɔ a kalama a b'aw bila tiɲɛni fɛn o fɛn na n'aw mangoyala bi il va dire k'a t'a si kalama wa k'a y'a fɔ aw ye k'aw k'a dabila k'aw kɔ tɛ an balimaw aujourd'hui la stratégie c'est quoi ka segin ka na M5 la n'a segira ka na M5 la transition faamaw u bɛ n'u kɛlɛ cogo jumɛn a bɛ na fɔ ko IBK ka mɔgɔ kelenw ko sɔrɔsiw ni olu de bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ n'o kuma de fɔ ka du mɔgɔw hakili la parce que aujourd'hui foyi tɛ yen a bɛ na fɔ a bɛ min ta ka maliyɛnw kɛlɛ hali gɔrɔjigɛniya donna jamana kɔnɔ kalo fila Mbuye bɛ mankan na kutuba la don o don kalo fila Dicko ma kuma gɔrɔjigɛniya o projet bi de a bɛ na kuma a tɛna se k'o kuma ta fana k'a bɛ o kuma lakale ka sababu kɛ bɛɛ y'a ye a y'i da de o kan mun na parce que ani faamaw bɛ ɲɔgɔn bolo nin kelen de kɛra IBK la comment a bɛ na transition a bɛ na jama muruti ka bila u la a ye peuple lamɛn n'o bɔra yen a b'a fɔ ko IBK fanga ko mɔgɔw de bɛ ni sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn bolo hali bi an balimaw j'entends des versions ko IBK yɛrɛ de ye coup d'état k'a yɛrɛ la nin bɛɛ bɛ ka fɔ Allah c'est sérieux c'est très grave u bɛna dossier wɛrɛ min ta u bɛna fɔ ko fagali minnu kɛra ko Bobo Cissé nɔ don les martyrs nin y'a kalo joli ye depuis coup d'état kɔfɛ ni Dicko nin yɔrɔ dira aw ye martyr ko kuma mɛn Dicko dabile a y'o kuma bila pewu ka bɔ o kɔnɔ u bɛ n'o kuma ta u b'a fɔ Bobo nɔ don pour quelle raison parce qu'il pense que Bobo est candidat ni Bobo ye chance sɔrɔ ka kɛ président ye ale Dicko ka ko bantɔ don mɔgɔ minnu sara an k'o o kuma ta an k'o da Bobo Cissé kun k'o image tiɲɛ n'o kuma ye a bɛna bɔ n'o kumakanw de ye bɛɛ k'i sigi ka filimu natɔ lajɛ anw y'a fɔ cogo min a tɛ bɔ o la nka anw dan bɛ ko kun na nin si tɛ anw ka mankan ye anw ka sira tɛ nin si la nin y'o ni transition faamaw ka ko y'u bolo n'o y'a bila yɔrɔ min jama n'u lajɛ anw ye observateur ye anw kɔni ye
ramasseur de balles de ni match là ni ballon bɔra an b'a ladon n'a bɔra an b'a ladon an ye ramasseur de balles an tɛ jouer a ye tɛmɛ n'a ye an bɛ bɔ nin sujet kɔnɔ an bɛ taa ɲɛfɛ. Le beat est malade quoi. Kunu fanga de tun bɛ mara ni fanga ye mais bi fanga bɛ mara ni fɛn min ye fanga fɛnɛ. An bɛ sigi an ka kɔrɔfɔ filanan kunna n'o bɛ tali kɛ Mahmoud Dicko encore l'imam Dicko l'ex-imam ale ka sujet kɔrɔfɔ in a bɛ bɔla mun kan Mahmoud Dicko ani terrorisme ko kuma an b'a kɛnɛ kan dɛ bɛɛ k'i tulo majɔ encore une fois an tɛ mɔgɔ kɛlɛ la an tɛ mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ na on parle des faits Mali procureur bɛɛ a y'u bɛɛ kunu u kan lamɛn u bɛɛ bɛ se k'u saisir nin dossier in na les services de renseignement sogoko kuma ni rayon nocturne u ka nin kuma jɔ dossier sɛbɛ filɛ nin ye après mes émissions qu'ils poussent les investigations an tɛ nkalon da maa la Shogel Kokala Maïga kumana tuguni a ka ɲɛta TV interview la a kumana Dicko ko kan ko i bɛ ka ko Dicko ye terroriste ye k'a tun bɛ fɛ ka Dicko ka ɲɛnamaya ban pewu Shogel ye min fɔ o kɔrɔfɔ la a élément di an ma an ka lamɛn an ka na ne ko y'a fɔ l'imam Dicko ma a bɛ se k'an lamɛn bɛɛ bɛ kɛ ka kɛ seere parce que l'imam Dicko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ to k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ale kun t'a fɛ i bɛ k'a ka bɔ fanga la o an ma dogo mɔgɔ si la o il a dit clairement k'ale b'a fɛ yɛlɛma ka don jamana baarako la mais comme communauté internationale mɔgɔ si t'a fɛ i bɛ k'a ka bɔ fanga la an ka na sama sama f'a ka tigɛ an bolo an k'a to yen o don ne y'a fɔ a ye ko hali n'an y'o kɛ aw bɛna ye peut-être i bɛ ka bi ban a ko non an ka essayer an y'a essayer i bɛ ka tilala k'i ban n tilala k'a fɔ a ye hali u nana fagali min k'i ka misiri da la u m'a kɛ parce que u b'a fɛ k'i faga o n'u kun b'a fɛ k'i faga sira wɛrɛ b'u bolo ni fanga b'a fɛ ka mɔgɔ min éliminer sira caman b'a bolo u y'o kɛ mun na tile 3 ka taa mugu ci mɔgɔw la misiri da la u y'o kɛ mun na parce que olu ɲɛna dɔw bɛ bɔ misiri la ka mugu ci sɔrɔdasi ninnu la dɔw bɛ bɔ ni kɛlɛminɛn dɔ a kɛra marifa a kɛra muru a kɛra fɛn wɛrɛ u bɛ dɔw bɛ bɔ k'a fɔ k'u b'i défendre n'o bɔra dɔrɔn u bɛ bi bɛɛ kan k'u bɛɛ faga ka marifaw bila ka tila k'u filmer k'a fɔ ko cellule terroriste de kun b'i ka misiri kɔnɔ a dabɔra nin de kama o parce que an bɛ analyse politique de kɛ an b'a dɔn état bɛ marcher cogo min na ne y'a dɔn tigitigi kabini n'o kɛra n ko a ma i k'i kɔlɔsi u m'a kɛ pour que u b'a fɛ k'i faga o hali sɔrɔdasi minnu nana tireli kɛ u t'a dɔn u nana mun na mɔgɔ minnu y'a décision ta a ka calcul ye mun ye n'u ye tile 3 kɛ u bɛ fagali kɛ dɔw bɛ bɔ misiri kɔnɔ ka mugu ci u la dɔw bɛ bɔ misiri kɔnɔ na ni muru ye dɔw bɛ bɔ misiri kɔnɔ ni bere ye n'o kɛra dɔrɔn u bɛ aso kɛ ka bɛɛ faga u bɛ marifaw bila ɲɔgɔn kɛrɛfɛ u bɛ tila k'a filmer k'a fɔ ko cellule terroriste de kun bɛ misiri kɔnɔ donc imam ye terroriste de n kuma ko o de don a ye n lamɛn n t'a dɔn n'a dala la mais ala barika la tile dama dama o kɔfɛ u ye sommet de la CEDEAO kɛ par visioconférence le 27 juillet o de la IBK y'a fɔ n ko n ye n ɲɛsi yɔrɔ min na tile bɔra yan IBK y'a fɔ conférence la ale u kun y'a kɛ vidéoconférence donc ale ɲɛna c'est huis clos i y'a dɔn ni président bɛ huis clos kɛ a bɛ olu dɔrɔn de ɲɔgɔn cɛ a tɛ bɔ kɛnɛ ma mais ale t'a dɔn ko comme a kɛra vidéoconférence ye bɛɛ b'a ye o dɔrɔn de a ye l'imam traité comme si c'est un terroriste k'a fɔ M5 ye mun ye alimami dɔw bɛ minnu b'a fɛ ka fanga ta ni jagoya politicien dama dama tugura ko donc c'est comme imam est un terroriste n'i y'a fɔ mɔgɔ min bi communauté internationale ko mɔgɔ ye terroriste de i k'a faga ka fisa n'o ye parce que o kɛra ye américains ni français ni ONU bɛɛ bila la donc o de la o don Dicko y'a faamu ko ne ka analyse ye mun ye an balimaw nin ye Shogel ka kɔrɔfɔ ye an b'a fɔ Shogel ye a ka farati kosɛbɛ mɔgɔw dalen b'a la hali bi a kana a yɛrɛ coron dingɛ kɔnɔ a bɔcogo b'a kamana gan dingɛ min na a bɔra ka kuma minnu fɔ sisan n tɛna kuma ninnu bɛɛ jaabi ka sababu kɛ an ka jateminɛ na o nafa ka dɔgɔ an balimaw
ngambe Mahmoud Diko yɛrɛ ka kɔrɔfɔ dɔw di Choguel ma a k'i kuloma da olu fɛ kosɛbɛ pour que a ka faamuyali kɛ n'a y'a sɔrɔ ko dɔ de dogolen b'a la hali bi. Mahmoud Diko ye min fɔ wagati min na terrorisme ko kɛlɛ b'a 12 la a ye fila kabilaw dalajɛ Palais de la Culture la ka kumakan minnu f'u ye filakan na a d'an ma an ka lamɛn. bandira assalamu alaikum en jetti Allah en juuri dow nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en calmini e moɗon bandiraɓe modibaɓe meɗen cheikhuɓe ɓiɓɓe cuuɗi diina noddaɓe so nooti teddengal onon godani sabi hunde nde yo hunde moɗon onon on noddirama jaam on noddirama fa jodden kalden darden Allah subhanahu wa ta'ala torra ko woni e leydi ndi ko hono gatti so on torra ɓuyto iyo e leydi jodden kalde hunde hande wana jodden fa ñingen goɗɗo na kaal mbiyen goɗɗo waɗini na goɗɗo ittini hunde daɗi neɗɗo immiɗo so dari wi kañum diina Allah darani yo jingano nulaɗo alayhi salatu wassalam o jomum minen min jennata abada min jennata o jomum min jennata jomum billahi alladi la ilaha illa hu on jomum min jennata ko jonno min kalda e mun min kalda min pamra hunde ko wonda ko ƴewre haqqille sabi ko wi'a ko as-sa'idu man wa'ida bi ghayrihi as-sa'idu man wa'ida bi ghayrihi en ji'i ko waɗa e nokkuje kewɗe e leyɗe kewɗe e yimɓe dari hono darda joni ni e leydi amin dari nangi nokkuje jooɗi hen ñiɓi hunde nde famili hunde ñiɓama heferɓe e bomɓe e wonɓe ngari bonni kalki mbari caybiti waɗi noon Irak waɗi noon Syrie waɗi noon Libya waɗi noon nokkuje goɗɗe yalla en jotto enen ƴeewen hunde nde ha wara yanayani en kaldata sakiraɓe meɗen en kaldata bandiraɓe meɗen en kaldata talibaɓe men neɗɗo fuu gonɗo e hunde nde wona goɗɗo noon no yo enen noon sakiraɓe men yimɓe men talibaɓe men en fof en gooti kalden wona ñiwodirde na hokkitirde maani na wiide maani waɗini na ittini wona ɗum moƴƴinta hunde hande nde kalden goonga laamiɓe leydi ndi ɓe ngara kamɓe ɓe jooɗo min kaala ko haalte ko nane leydi ndi yiɗa waña fof yo leydi diina noon Allah waɗi so ndi leydi diina noon nen noon ana haani ƴeewe laamu ko ɗum ƴeewa hoɗum waawi waɗede hen hoɗum waawi moƴƴinede hen hono waawi waɗede so alsirama en ɓe andaka wallahi leydi ndi ngoni e mun yo leydi diina noon. awe ni kɔrɔfɔta ka ci Choguel ma a ka ni élément a ka lamɛn. Mahmoud Diko n b'a ramase a ye min fɔ a ye foli kɛ minnu nana ko min bɛ jamana kɔnɔ ko ka da don a la maa minnu ni olu nana a kan bɛ terrorisiw ma ko dɔwɛrɛ tɛ an denw don an ka kalandenw don an ka karamɔgɔw don wa ale bɛ min fɔ ko jɛya a bɛ min fɔ ka jɛya ka nɔgɔ bɔ a la pewu maa minnu nana ni ala sira ye u nana ni sunna sira ye
ale digo k'olu neni k'a t'a kɛ fiyewu a kan bɛ yadi ni kofa ninnu nana kuma min b'o da k'o nana ni sariya de ye ka kaburuw ci ka sɔrɔsiw faga ka sen tigɛ ka bolo tigɛ ka siviliw faga ko nin ye ala sira ani kira ka taasira de sunna maa minnu nana ni o ye ale digo k'olu neni k'a ta kɛ a b'a kale ala de la ta kɛ a b'a kale bilahi lezi la ilaha illa huwa a t'u neni a kuma kɔrɔ ye di n t'a condamné malheureusement on me signale k'a fɔ n ka waati man jan bilen kosɛbɛ je suis obligé ka idée dɔw surunya k'a ta kɛ a bɛ n'a fɔ Radisson attaque a ko terroriste ninnu ala de y'u ci an ma k'an ka jurumu warala an balimaw a ko Libi filɛ a ye misaliya ta Libi siri jamana wɛrɛw kan ko ninnu nana ni diinɛ ni fɛn taasiraw ye ko kafiriw nan'u sen don a la ko ka jamana ci a kan bɛ faransi ni amerikɛnw ma donc terroriste ninnu ye silamɛw ye minnu bɛ k'u kɛlɛ kafiriw don donc u kɛlɛli de ye jamana ci Libi u kɛlɛli de ye jamana ci Siri kuma kɔrɔ de ye nin ale t'u neni ale b'u wele de an'u bɛ sigi ka kuma an denw don an ka kalandenw don an ka karamɔgɔw don wa u nana ni ala sira ani sunna de ye an balimaw a y'o to yen certains vont dire ko nin si tɛ koba ye n bɛna dɔ wɛrɛ di aw ma pour que aw ka dɔn de quoi il s'agit an balimaw Pierre Koneza Francis ministère de la défense et haut fonctionnaire dɔ don livre dɔ bɔ Dr Saoud et Mr Djihad la diplomatie religieuse de l'Arabie Saoudite nin ye livre in ta i bɛ taa à la page 179 i bɛ taa bɔ mun kan kuma min ni o dantigɛra Mahmoud Dicko ye kumakan minnu fɔ ka ɲɛsin diinɛ taabolo tɔw ma Mali kɔnɔ i bɛ taa o jaabi i b'a sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ a détaillera cogo min auteur fɛ a ko cogo di l'ordre Tidjaniya soufi qui lui aussi honore les familles de la famille du prophète comme des purs dévots et donc assez proche du chiisme ko Mali kɔnɔ Tidjaniya Soufiya tasira ko danfara tɛ olu ni siyaw ka taabolo cɛ ni olu bɛ Mali kɔnɔ nka u ma ca kosɛbɛ nka siyaw u ni taabolo tɔw u bɛɛ donnen bɛ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ Abubakar ko sabaw ka taasira Ali ka taasira kira den ninnu ka taasira ni bolofara bɛɛ bɛ kuntilenna kelen kan o taabolow la. Et on ajoute, c'est une porosité qui n'est pas passée inaperçue à Riyad. Magan Famou, Kouba donc a fait Nyana, Chia ou Mancha Mali kono folo, Nga, Niye Jetemnenike analyse la. Iba e ka fo Chia ou be Ali ni kira deun ka tasira kan kira somogo. Wa Mali tabolo to Tidjaniya ni Soufiou, a be de bo tasira fana kan okoro nunu ni Chia ou bebe songa do nyona. N'o kɛra Saudiya ka bolofara bɛ bila difficulté la. Mahmoud Dicko ye solution jumɛn préconisée. Il n'y a même pas 1% de la population chiite au Mali. Dicko ye sɛbɛn min kɛ ka ci Saudiyaw ma. Ko n'i ye siyaw ta k'u lajɛ Maliyɛnw na ko Maliyɛn hali 1% tɛ siya ye. Mais il y a une présence politique. Ko nka k'u bi yan politique bolofara sira dɔw fɛ dirigé par les Iraniens ko o bolofaraw ɲɛmɔgɔya bɛ Iraniens de bolo Mali kɔnɔ a ainsi déclaré Mahmoud Dicko qui avec 30 autres religieux maliens est signataire d'une lettre ouverte adressée en 2008
au cheikh Youssef Al-Qaradawi, mettant en garde contre les dangers de la marée montante du chiisme qui vise à transformer les sociétés sunnites africaines. Ko digo de ni kuma fo, o diko kelen 2008, ani karamɔgɔ wɛrɛw jɛra ka lettre dɔ kɛ ka ci Youssef Al-Qaradawi ma, k'a fɔ a ye k'u ka farati ɲɔgɔn tɛ ko siyaw ka taabolo bɛ sɔn ka fanga sɔrɔ Mali kɔnɔ. O man ɲi Arabi Saoudite ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ, ni caman b'a fɔ ko wahabiya ta sira ma, ka sababuya kɛ Mali ni farafinna jamana caman k'u laban bɛ sɔn ka wuli ni fanga ye o sira kan. 2008, Mahmoud Dicko ye lettre min kɛ ka ci Youssef Al-Qaradawi ma, ni y'o lettre kɔnɔ kuma ye. Qaradawi ye jɔn ye? Diinɛ ɲɛmɔgɔ do, égyptien do, mais Égypte jamana min den do, o y'u ka jamana nationalité mina la. Ka sababuya kɛ a bɛ diinɛ de ta ka jamanadenw su ko a ye karisa faga, a ye marifa ta, a ye ni fanga kɛlɛ, a ka baara ye o de. A bolila ka Égypte bila bi a sigilen bɛ Qatar. Égypte y'a condamné, olu b'a nɔfɛ. A ye livre min sɛbɛn, a bɛ livre 120 ka ca n'o ye. A interdilen do depuis 1999. Qaradawi tɛ don États-Unis, a interdilen bɛ depuis 1999. 2008, Angleterre y'a donné interdit. 2012, Sarkozy a interdit a tɛ don France. Émirats Arabes Unis, Égypte jamana a interdilen bɛ ka don o bɛɛ kɔnɔ. 2004, dɔnniba 2,500 olu de jɛra ka papier kɛ ka ci ONU ma, ka ci diɲɛ tɔnbaw ma, yaasa communauté internationale k'a faamu jamanadenw suli ka bila fitinɛ na ni diinɛ tɔgɔ ye, a bɛ se ka dabila cogo min, o lettre kɔnɔ u ye Youssef Qaradawi de ta a tɔgɔ ma. Qaradawi, terroriste groupe min filɛ Palestine, Hamas, ale de bɛ olu soutenir. Au kɔfɛ, il est le président du conseil de la charia de la Banque islamique du Qatar. O banki siga kelen bɛ o la k'a fɔ k'u ye terrorisme financé Moyen-Orient kɔnɔ, o gɔngɔn wulilen b'olu kɔ. O kɔfɛ, actionnaire do banque wɛrɛ la o bɛ min wele Banque Al-Taqwa, fo ka se 2010 ma olu tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ liste la américains ni ONU fɛ k'a fɔ k'olu de ye Al-Qaïda financé. Qaradawi kelen. O kɔfɛ, terroristes ka bombe do u yɛrɛ la ka taa u yɛrɛ faga. Qaradawi de bɛ livre sɛbɛn k'a fɔ ko diinɛ jɛnna n'a ye, ko tabarikala do. A bɛ argument min fɔ la, des opérations martyrs sont l'arme que Dieu a donnée aux pauvres pour combattre les forts. Ko Ala ye nin se de di fantanw ma yaasa u ka setigiw kɛlɛ n'a ye, ka bombe d'u yɛrɛ la ka taa pɛrɛn. O de ye Qaradawi ye. Le 21 février 2011, Qaradawi ye fatwa kɛ k'a fɔ ko Libye révolution wulilen, k'a fɔ ko diinɛ sɔnna ma, Libye armée k'u ka Kadhafi k'u k'a faga, ko Ala ko do ko baraji b'a la. A y'o fatwa kɛ. 2013, rébellion wulilen Syrie fana, a ye wele bila sunnamɔgɔ bɛɛ ma k'u ka taa fara Syrie rebelliw kan pour que ka Bachar ka armée ko k'o kɛlɛ. A ma dan o ma. Il appelle au meurtre de tous les fonctionnaires syriens, de tous les soldats de l'armée régulière, tous les civils, tous les oulémas et en général tous ceux qui soutiennent le pouvoir syrien. Syrie fonctionnaire fin au fin, ko k'a bɛɛ fa, a y'o fatwa de kɛ. U ka sɔrɔsiw n'a y'u ye a y'u fa, civil minnu bɛ yen n'a y'u sɔrɔ a y'u fa, wajulukɛla ni alimami n'a y'u sɔrɔ a y'u fa, maa o maa bɛ ka Bachar dɛmɛ rebelliw kɛlɛli la, n'a y'a fɛn fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ fa. A ye nin fatwa de kɛ en 2013. An balimaw, nin de ye Qaradawi ale ka baara ye. O Qaradawi kelen qu'on appelle l'idéologue du terrorisme, Dicko ka lettre ci o ma en 2008 k'a fɔ ko siyaw bɛ Mali kɔnɔ u bɛ ka fanga sɔrɔ fɛrɛ ka sigi sen kan yan'u ka bugu. Comment an bɛ se k'u kɛlɛ? Ça c'est en 2008. O to yen. En 2018, précisément, je donne la date.
le 15 février 2018 Mahmoud Dicko ye lettre kɛ k'a ci Arabie Saoudite autorité ma bɛɛ k'i tulo majɔ an bɛ ka min lamɛn a lettre an balimaw a copie a bɛ an bolo studio kɔnɔ Dicko ye lettre min n'a y'a kɛ ka adressé à l'autorité saoudienne et ça c'était en 2018 au 2018 o y'a sɔrɔ Dicko ye jumɛn ye le président du Haut Conseil islamique du Mali ko Mali silamɛw ka ɲɛmɔgɔ don ka to o jɔyɔrɔ la a ye lettre min kɛ ka ci saoudiens ka autorité ma o lettre contenu n bɛna o de yira lettre filɛ nin ye minnu bɛ kan suit en vidéo en direct télévision sanfɛ M7 bɛɛ ɲɛ bɛ lettre copie la procureur wo service de renseignement wo a bɛɛ filɛ nin lettre in jɔnniw y'a signé n bɛ dɔw tɔgɔ to bo la ka sababu kɛ n ka bonya bɛ o dɔw kan Issa Kaunjim a tɔgɔ b'a la Mahmoud Dicko ani Jaguraga m'olu saba tɔgɔ di n b'a tɔ to ye lettre contenu ye mun ye a ye laɲini 4 de kɛ saoudiens fɛ a fɔlɔ ko ka u dɛmɛ ka ni nafolo ye au Conseil islamique du Mali siège bɛ se ka jɔ cogo min Bamako yan laɲini filanan sunamɔgɔw ka centre ko k'u dɛmɛ o bɛ se ka jɔ Bamako cogo min o sunamɔgɔw ka centre jɔliko kuma depuis 2012 ni Cheikh Moro ye premier ministre ye a kuma bɛ sen na Dicko ye Musa Traoré ni Cheikh Modibo bila ɲɔgɔn na a burankɛ ni yɔrɔjɔ ko in na a ko Musa Traoré ma ko Cheikh Moro ko fo n'u taara yɔrɔ jɔ baji sanfɛ ko sinon ko a tɛ jɔ dugukolo kan Musa Traoré ko Dicko k'a sɔrɔ a ka so k'a mago b'a la a nana jawo y'a sɔrɔ Musa Traoré Cheikh Moro fana wele Dicko ta kalama ko n sɔrɔ n ka so a nana a ye kuma dayɛlɛ Dicko ni Cheikh Moro cɛ k'u ka ɲɛfɔ qu'est-ce qui s'est passé Musa Traoré bɛ tiɲɛ so nka Dicko ni Cheikh Moro bɛ balo la ko Dicko ye nin de fɔ i ma yan k'i ko fo n'u taara yɔrɔ jɔ baji sanfɛ an balimaw Cheikh Moro ko ale tɛ kuma ko Idi wele k'a kana jaabi ne ye min fɔ Idi nana ko Cheikh Moro ko non yɔrɔ min fɔra espace min ni mago b'o la ko o tɛ k'ale ko ni sugu n'a bɛ jɔ fɛn caman bɛ jateminɛ u bɛ yɔrɔ min fɔ Amdalaye ACI a tɛ se ka sɔrɔ yen yɔrɔ wɛrɛ bɛna ɲini min fɛrɛlen bɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan u mago bɛ fɛn fɛn na a bɛ jɔ o yɔrɔ min Cheikh ko ale tɛ kuma bilen nin ye jaabi ye Dicko sigilen tora a ma se ka kuma o demande kelen en 2018 o de formulé la ni lettre kɔnɔ ko ka yɔrɔ jɔ le point 3 ka laɲini sabanan ko ka stratégie dɔ sigi sen kan siya mɔgɔ minnu ni olu banna Ala la les apostats u ka qualification na maa minnu bɛ siya taasira kan kafiriw don silamɛw tɛ u banna silamɛya la a y'u ta u tɔgɔ ma ten siya mɔgɔ minnu n'u banna Ala sira ma ka ban diinɛ ma ka silamɛya janfan ko ka stratégie dɔ sigi sen kan k'u dɛmɛ olu bɛ kɛlɛ Mali kɔnɔ cogo min ka kɛlɛ Sahel jamanaw ni Sahara jamanaw kɔnɔ cogo min ko k'o jateminɛ an balimaw Dicko nana ka bɔ Saudiya la sisan a taara mun na ye ça c'est des questions a détaillement di maa ma ni lettre de dun bɛ yen depuis 2018 ko k'u dɛmɛ siyaw bɛ kɛlɛ cogo min diinɛ bolofara wɛrɛw bɛ kɛlɛ cogo min Mali dɔrɔn tɛ dɛ Mali ni Sahel jamanaw Nigeria n'i y'a ye bombe bɛ don misiri dɔ kɔnɔ ka pɛrɛn ka maaw fa k'u to juma seli la a yɔrɔ de filɛ nin ye Yemen n'i y'a ye bombe bɛ don misiri la ka attentat kɛ a sababu de filɛ nin ye
mɔgɔw b'a fɔ ko mais nin ye misiri ye aw k'aw bɛ jadi la aw bɛ taa ninnu fa Irak bɛ ten a sababu de filɛ nin ye parce que ils disent que silamɛw tɛ u ka kan ka fa u ka sow kan ka ci u ka misiriw misiri tɛ a sababu filɛ nin ye an balimaw nin si tɛ tiɲɛnikɛla ye ko an ka nin bɛɛ to yen k'an kana nin si fɔ k'an ka maliko kuma fɔ nka k'an ka nin to yen maa jugu wɛrɛ tɛ jamana kɔnɔ voilà pourquoi je dis mɔgɔ min ka amina ye nin ye a bɛ nin sira de kan o tigi ka mɔgɔw de bɛ ta ka placer jamana servicew la jamana min bɛ ka kɛlɛ kɛ contre le terrorisme donc c'est comme si l'état même état bɛ ka mɔgɔ dɛmɛ ka état ka servicew infiltrer ka état gundo d'u ma ka jamana kɛlɛ cogo ɲɛf'u ye et les gens les aident à détruire leur propre pays. Comment dit qu'on peut demander à combattre une partie de l'islam, pas seulement au Mali, mais dans les pays du Sahel et du Sahara, il va le faire comment? Armée du Membabolo pour le faire. Sahel Kono, qu'est-ce qui se passe? La lutte contre le terrorisme. Boko Haram, Akmi, Ansardine, etc. Les Koufa et autres. Ambalmao. Voilà pourquoi Neko Moromunumba la Kobe Shia Kelela Aya Unyama Joda. Aya Nyengini Mundebe, qu'est-ce qui se passe? Cette lettre-là date du 15 février 2018. On a reçu. Comment lui peut avoir vocation à combattre les chiites, une partie des musulmans au Mali, mais également dans les autres pays du Sahel? Côte d'Ivoire, Niger, Qatar, au Tchad. Et il demande un soutien pour ça et la mise en place des stratégies pour faire ça. Malgré tout, on a été allié au déflané. Le point nanina, koka baranyoyan renforcé au Conseil ni Arabie Saoudite. Ninkera ka au Conseil tamasien de Dakan ka Chimakan. Yamana Kono. Ni a soro jonye au Conseil vice-président Sherif Ousmane Madan Haidara. Est-ce qu'il y a kalama? Ata kalama. Est-ce que Haidara bisega boni kalama? Finkera ka au Conseil tamashien Dakan ka chi à la nini de fleni. Nyoron Sherifke ta kalama. Soufou Bilalun ta kalama. Au Conseil Jamakulu Masita kalama. Mamoun Torobe dossier la nyafo. Mba do toro toy bonya kama Njim a toro bala Youssouf Diagouragua a toro bala Mahmoud Diko a toro be lettrine sans fin au nom du Haut Conseil islamique du Mali. Est-ce que Diamana ça doit nous inquiéter ou pas? Malgré tout on mana kuma do be kalo kan fo la uta do ambe ka kuma mi fo uta korodon anda de limben imbeka. Dossier fleni. Jamana service au boulot. Mo mimba la ko ay manifesti ke ko malien beka fara nyogon kan. Anga fara nyogon kan. Jamana ka basigi ni herebe kilinya de la. Ni o bolo noy. Ni o ka hami politique mba bolo c'est ça. Comment exterminer ou bien comment neutraliser une partie des musulmans au Mali et dans les autres pays du Sahel. Comment l'islamé d'eau ka olu chitunu chomi Mali kono ani Sahel jamana be kono Mali dronte de Sahel jamana. Comment omoro kelemi klaka na kwanga franyonga ka tukako kaka hamie franyonga di. Et les gens certains sont en train de dire que quel est le fond du problème dans ces pays. Il y a présent Koka Tare Soa. Ça veut dire quoi? Abadon. Abangania don. Oui, mangan wuli comme
ko président ye Aïdara reçoit ko pourquoi abe banga ni reçoit duskasi yɔrɔ bɛɛ filɛ nin ye Aïdara est président d'une institution religieuse, le Haut Conseil islamique du Mali. Il est reçu en tant que président du Haut Conseil islamique. Un État qui se respecte, au barakeni principaux de. Ni État bi adressé Mali journaliste ou la maison de la presse de saisi. Ni État bi adressé Mali muso la ou kafo de saisi. Ni État bi adressé Slamé muso la fembe une fembe. Na bi adressé Mali Slamé bela au Conseil islamique be au Kama. Mali Slamé ton baby restaurant kono. Bolo farabe. Comment État be dji ka bo sira kan ka fo ka beta particulier ota ka fenke au état de injustice kolokolo bagay. Ambalmo, on me fait signe que na wati sera. Ce qui fait que ni dossier Ngumba fait que développement Mika Lantana, c'est quoi? Ok, je serai obligé de me résumer à ce niveau. Quand je suis très pressé. Tribunal Koro. Pressé limbe Kojugu. Tribunal Kan Onwele. Aïe ni fana ta aka di ko dengema. Ko Abdoulaye ni fana foka ka plainte croix daninga. Kata déposé tribunal là. Ne m'a foi fort. Je n'ai même pas parlé d'abord. Maintenant, todo. Quand folie dit Obama, au moment où quand suis, quand c'est faux niveau là, quand on est mandon. Diamana ala ka basiki ngabe basiki tien de kan. Ate basiki galon kan. Krofo amba kuruya, au moment où quand suis, quand befo quand on est mandon. Ala ka diamana ka heret doa kono. Diamana injugu, ala ku dese halibi. Mama ngania ye jamana a frili ka siga sin sabara kono ala ki toala ala ka damne ka dula ala ka damne bokolo la ala ka damne ka dan i ka blunda la ala ka jamana kisi émission miroir amba kene kuruni yoro la ka foli di obema jamui a seikambe sini 8h30 ka jigi wassalam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.